ce aw ka danaya la renouveau tele sugantili la foli ni wale ɲuman dɔn o bɛ bila ka taa di aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn o fɛn sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko nin ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔ ye aw ye. Biye alamisa ye desamuru kalo tile 2 san 2021 sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni kologirin caman bɛ an bolokɔrɔ k'a lase aw ma tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 21 ye an bɛ segin ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka sababuya kɛ retard kunkurunin ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sɔgɔlen no anw na aw ka sɔgɔnɔnaw la an bɛ aw fo don o don aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔw la n'aw sɔgɔlen no an na an ka foli belebeleba bɛ aw ye lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲina aw kɔ cogoya si la radio renouveau lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye ka taa se an ka farankan radio tɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sabula ka da kan radio kɛmɛ yirika o bɛ sɔgɔ anw na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min b'a to kunnafoniya o bɛ se ka cari cogoya min na a cari cogo ɲuman na bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ k'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi alamisa renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan anw ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ u ye sabula labɛn bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sɔɔni aw bɛna don kunnafoniyaw olu kɔnɔna na studio Bamidaw kɔnɔ sɔgɔmada in na an ma fila bɛ Amadu El Kunare ka fara ne yɛrɛ kan Amadu a bɛ cogo di bi alamisa ye dɔgɔkun bɛ k'i sensɛn ka se yɔrɔ dɔ la a bɛ cogo di ala kaɲi don o don solika wuli bɛ position jumɛn na sɔgɔmada in na an y'o de f'i ɲɛna foyi tɛ ka bi ni 5 heures y'a sɔrɔ an dalen dilan na o ye bana ye n'o tɛ k'a bi 4 heures an m'an sen kan o tuma o de la n'i ye retard ko fɔ an ka ko la maa o maa bɛ ne dɔw bɛ yɛlɛ i la de parce que don dɔw fɛ an bɛ si fɔ village la ka tila ka soli ka na émission e ma ɲininka retard ko kuma la yɛrɛlajɛya ko in ka mun yɛrɛlajɛ i ni sori b'a la a bɛ ka maa caman bɛ k'an wele n ko a ye ninnu u t'a kalama n'o tɛ an bɛ 40 kilos boli chaque matin ka na yan n'i y'o bila cɛ caman bolo i bɛ aliba da ka n'i yɛrɛlajɛya sa Amadu n'i ma dɔrɔn nin ko soli ka wuli Banangabuga yɔrɔnin na a y'a filɛ ko ka sira dilan siraba dira ma an nana filɛ k'o fana bonyana o tuma a bɛ mun kɔ e sera sabali an y'an se k'aw ye sago ye o tuma nin y'an donkan ye oui sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan dani nɔ a ko tɛ ciya sɔɔni an bɛ don kunnafoniyaw olu kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na desamuru kalo tile 2 kunnafoniyaw bɛna boli minnu kan an ka bakurubaw olu filɛ nin ye ko sɛgɛsɛgɛli o dayɛlɛla fɛn bɛ tali kɛ so ci min kɛra so minnu tun jɔlen don aéroport masurunya na fɔ cogoya wɛrɛ la zone aéroportière ko sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛla o koɲɛw la so min cira ayiwa sɛgɛsɛgɛli bɛna boli fɛn jumɛn de kan anw ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ o kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo a bɛ n'o lase kanubaga jamakulu ma fɛn bɛ tali kɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la ni o bɛ tali kɛ génération engagée la o ye jɛkulu min n'a b'a fɛ ka politiki baaraw kɛ cogoya wɛrɛw la o la anw kɔni Moktar Si bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale ka se ka o kunnafoniyaw ka o di kanubaga jamakulu ma festival fɛn bɛ tali kɛ rapu dɔgɔkun ni o yɛrɛ maa ɲɛma o ye Doni Brasco ye fɛn bɛ tali kɛ festival rapu dɔgɔkun na ale kɔni bɛna na kɛ o la kunnafoniyaw jumɛnw kan ka di a koɲɛw kan kabiri sisan anw ni Doni Brasco bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na o kunnafoniyaw a bɛna o lase kanubaga jamakulu ma ka fara don kibaru kan siraba kunnafoni kɛnɛya kunnafoni Alexis Kalambiri kunnafoni gafe minnu bɔra bi olu ɲɛfura fɔlɔ ka taa se anw ka don fɔli duman ma ni anw ka bi programme ye an bɛna baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye sankolo bɛna jɛya Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na funɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min kɔni a fanga tɛ bonya kosɛbɛ nka tilegan fɛ wagati ni wagati fiɲɛ fanga bɛ se ka bonya a bɛ dépend marabolo cogoya la k'an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan ka taa se camancɛ marabolo ma ko gɛlɛya fitinin bɛna don olu ka yɔrɔjan filɛli la i n'a fɔ laadala ko la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la tilegan in na température kumabaw olu filɛ fɛn bɛ tali kɛ ko kunu ta ni bita yɛlɛma ba fɛnɛ tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o la Kayi ani Kulikoro tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degré 38 ye fɛn bɛ tali kɛ Sikasokaw la olu ta bɛ jɔ 37 la Segu ani Mopti olu ta bɛ kɛ 38 ye Tombouctou olu ta bɛ jɔ degré 36 la funteni degré 35 o bɛna kɛ Gao bi tilegan fɛ
Kidali olu ta bɛ jingana 32 la Menaka olu ta bɛ kɛ degré 35 ye Tawdenkaw olu ta bi jɔ degré 30 la Buguni marabolo kɔnɔna na tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degré 37 ye Kucala olu ta bɛ kɛ 38 ye Kita olu ta bi jɔ 37 la Nyorokaw ta bɛ kɛ 36 ye Nara ani Douanza olu ta bi jɔ 37 la San marabolo kɔnɔna la tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degré 38 ye Banyangara olu ta bi jɔ 36 la Joilakaw olu ta bɛ kɛ degré 38 ye Bamako district kɔnɔna la Sankolo o bɛna jɛya fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci nka fiɲɛ fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ tilegan in na yɔrɔjan filɛliw ko gɛlɛyaw fitininw bɛ don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye yɔrɔjan filɛli ma daminɛ kilomètre 7 ka taa bila 10 bɔɲɔgɔnko la funteni hakɛyaw tilegan in na o bɛ kɛ degré 37 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 39 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 3 ye wagati boloda cogo ye nin ye bi alamisa sɔgɔma o ye aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se k'aw ta n'aw bila dɔn an ka foli bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko Ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma don kibaru ale wagati sera Amadu bɛ tɛmɛ n'o ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ma miliyɔn caman bi wakilu sɛmɛ anw na kunnafoniya ko o nasira fɛ o la groupe Renouveau ɲɛmayaso Hamina kɔni ye kunnafoni ɲuman ka fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma a di cogo ɲuman na Amadu sira b'i bolo tabarakala aw ni ce aw minnu ye cɛw ni musow ye Mali kɔrɔna tilebiba ani kɛɲɛka k'a fɔ aw ɲɛna ko aw ni ce a ye aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw la minnu bakurubaw bɛna tali kɛ miliyari 9 ale sɛgɛsɛgɛli kumaw kun fɔra ka bi san 2 Banyanko k'a yira k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka jɛrɛjɛkulu ko o dunna yen nɔ o kama Bagaritogola minɛna k'a don kaso la min ye fɛn caman tiɲɛ a bolo kiiri kɔni laban ye latigɛw di k'a fɔ ko Bagaritogola nɔ tɛ ko la ko in na malidenw b'a la k'u yɛrɛ ɲininka ko miliyari 9 taara fa diɲɛ kelen fɛ ni Bagaritogola n'a jɛw ma a dun o kuma ko wari nin bɛ yɔrɔ jumɛn na ko bɛna to tan wa nin ye jamanadenw ka ɲininkali ye an bɛna hakilina dɔw di minnu kan k'a dɔn bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la min ye k'a dɔn k'a fɔ transition waɲɛ cogoya la maa ye k'a dɔn maa fila Banyanko ye Fiji Mali maaw olu n'u dɛmɛbaw kɔni wulila ka gafeba dɔ bɔ ko maa miliyɔn 4 Banyanko ko dɔ ka fara transition kan nin ko kɛlen don catiribɔ kan ye maa caman bolo minnu kɔni b'a la ka tɛngɛlɛmaliba ta ka ɲɛsin Fiji Mali maaw ma ko tiɲɛ don n'i bɛ maa dɛmɛ i k'a dɛmɛ nka min ye kɛwale dɔw bɛ yen n'i y'o fɔ ko hali i bɛ ka maa min dɛmɛ ko ale yɛrɛ bi laban bi tigɛ i ka baaraw la maa caman ko maliden ma wete ta te hakɛ min bɔ n'a fɔra k'olu ma hakɛ y'o ta k'o di ko ye dabaliban ko ye an ka jamana ale kɔnɔna la an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la jamana faamaw n'u ka dɛmɛma jɛkulu ni o ye PNUD ni i k'a dɔn Union Européenne ka bolofara maa dɔw ye olu jɛra ka bɛɛ ani i k'a dɔn kelenya o hakilila dɔ kun don kunun n'o bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ bolinicɛlaw u ye min tɔgɔ da ko 17 jours de grand travail o baaraw n'u donna kunungo an ka jamana faamaw fɛ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la san kuncɛ san 2021 ale kalo laban jɔra mun bolo dalen don a kɔnɔ san dɔw la maaw bɛ laɲagadu ni pétard ci a ko bɛ cogo di i k'a dɔn an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ plagi ko kumaw yɛrɛ fana fɔra bolimafɛnw na nin bɛɛ ye kibaruyabaw ye an bɛna caman bila minnu cɛ ma bi sɔgɔmada in na Renouveau jama jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen co a la a tu tigɛbaw ni danaya dara minnu kan k'olu bila département ɲɛmaɲaw la fɔ kana se anw minnu yɛrɛ fana ye piyɛ wuli k'i tɛgɛ ko ye an bɛɛ lajɛlen ko ko aw k'aw bisimila. Sanga ye 30 sɔrɔ Jefalekaw fɛ o bɛ Torodo dugu bɛɛ lajɛlen la waati kelen bɛ Daba mara la a bɛ Nciba a bɛ Kalifabugu fɔ k'a susa ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Bɛlɛdugu dugu a n'a bugudakun kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na an fa filaw n'an ba filaw k'an sara o la a ye aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan maa ye Ala ye jamana mara kalifa maa minnu fana na bi ni olu kɔni jamana kase ni bigi b'olu bolo olu mana hakilina min da o bɛ bato o ye jamana mara Ala ka latigɛ ye o ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di ani u bɛɛ lajɛlen ma ka se ka faso jɔli kuma ka bɔ u da wa u bɛ baara mun na kana kɛ sanji kɔrɔ wasi ye a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru
ale kene kanana min bakurubaw la anya fo tinto sefa wari miliyari kononto ana kunga fe segesegeli do borane o ye wati timenu na ka fo koresene na ka jekulu la ni sa kera koru mana fere ni tno soro la be fo munu ma iri surnu ko be taka lasigi senekelaw ma kuma min ye dunwa na semen dete ni ajenyo kata se ko ton kiliteru ka jereje kulu mo bo na fulu koni blauka wari bondo la banki la ninga ke ka senekelaw ko ninga ma ko nyaw nyana bo ka do segin senekelaw ma ko la ina fo anye ki wari ado soro chugo mina nga fora ko na folo nyema tununa o kama minye nyumala ka ka bagare ale mi tu senekelaw ka jekulu ba nyema ni oye apekamu ye kata se cooperative ma nyema nyama o ale ko ni ako brief ni folo brila ale kuna sabula ale folo mina ka do kasola ko la min kara sababu ye ka fenchama chembar tukola ma min yere betalike ape kamu nyemanya na ontrakirala kata sefana minye kado awa nafolo hake do be jatawe ayira kako lu sarakatu do sarawla ina fo onye kibaro ya munu soro fo kata sefana aye dibite ya nyine ka to kasola ni bela jerele shima sen soro bagar to la fe o ngaminya ayre chwa ni dame mimbala o bela jerele chwa sewe koronoro kora kusebe o ngamenye ma na fara yeni dunkiri tigla monde biseka semenchi aka fo akobe ni chwa ina kama kiri krengrani ndo daile la wati jantemene ko mina bagar togolani matani kele boyanko debite utume munu na olu mteseka mina wati ka sabuke sutura briefing mitumuka no immunity debite ya bana wele blara ubela jele kelengele matle domodoni joakun kaso kofe o koni wele la ka jokiri tigla monye korokiri ya iraka fo bagar tugola ko dalu jonjo masoro sebe nununa o ma chama kamana gwana ko la kafo ko asemenchi ara kafo na folo ko nyema tununa nka mamunu bolo tumen na folo barala o ko kiri e jabi mi bo ko yala na folo nunu me fajme kelefe o munu ye kiri do magala je do ya ira kafo kiri ko e dalu ko de hal na fara ko karsa e mafa fo dalu jonjo de kana munu be abe fo mu ma prevu materiel o luni anyana chama o ni te kiri tigila maye ite se ka beredo kiri e wonye senuna onga malidebe mingo ni doye kafo na folo ko aduna kuma tara fajumen kelefe o bolo shina bagar tola mun folo la ni olubla la kuma yala ko bina tota wa walma sigesigelu ni nyingalu kono na kibaro ya kele do ka ma woro chwa foro mumina mine akola wa be nyiningaliye wati na taula jabu bina munu na se amanga senekelaw ko ni be minyini na bioye ka donga fo fenwo fembe ni oye senekelaw taye olube slen klebleni wule ujukoro fere ka ke o kaseka nyini ninga adi uma o kaseku ka sene bara o ke uma debite ya nyini oluti ministry ya nyini nga olube minyini edunga faka sabato oluka jignyo ka fa olube fani hamina munu nyenye ka nyini okola ika donga fo anga jamana ale konnala o ma chama fana ya jira ka fo sugantili na strategela hale jamana fama ni ma be suganti bulu korota la ka ke mawye munu ye ma ladru ni dana mawye o ngani autara dunga boke ka dana ya da ba ma nyingurun kan oluka bla aw nyefe ka ka na folo fana dun ko bela jele fana ko yiminga gele ko sibo kama wele bla le do senekela mu me chronic lebu ka fereke nu bi suganti lu ke ka mawla ka ke ladruye ma munu be ni ka do ni fason na folo ani senekela ni ro duni maloya be mununa wa ko mana tege damuna ni kibaro awre munu soro la ko kauna di awma ladriya hale konna la transition kunga korofo la anya foti physically ale jekulu munu farala nyanga ko oluye dasumusumu do ke bololo ni jasiraw felala ni munu salo do la ko olu ko ni bismillah la kuna shinu ministry nyama fe munu na ya semenchi aka fo ko oluye malide ma million nani ana kunga fe soro ko olu bela jele ko do ka fra transition kan ko ni wete bisigi jate ye munu jabu bora utara o kuma ko ni fo ministry nyama ye o before fe mingadi ma kloro ni ko ni ofo ko boro do ngani ikado akodo be ni siga ni ikado atacho bi mawgwa kamana ko refana mike nyukunto fenyi o minye fiji malika ni barabe nyininga yeni o ye nyefla la nga jamana konna la sabula malide do ye jate no mani boka bi ka fo santime no na kalata munu ngara nga jamana kono ma hage munu be no lubi kalata ni abi foko personne inscrite sur la liste électorale ma munu twa sebeni do nu ka nga kalata ma hage joli bi boka ta kalata ni bed danchi le do ne do lu titeme million vla na kunga feka na farako do ye segesegeli ke ko ma million nani jate ya ira kalata na stratege bisigila ka foko do ka fara transition jo kunumo kan ko oye ko ye minye olugwa kamana
jatemine ba do yɛrɛ ka tɛngɛlɛ mali kuma la ina fɔ cadre d'échange ma do olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ni u dalen do ala k'a fɔ maa miliyɔn 4 ko dɔ ka fara transition kan o kuma k'u bɛ se ka kalata kɛ ni o maa miliyɔn 4 olu ka se k'u bolo kɔlɔta dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga nin bɛɛ ye hakilina diw ye an ye minnu kibaruyaw sɔrɔ bololaw ni ɲininkaliw olu sira fɛ dakurunya kelen Fizi Mali ka nin baara in ma caman sigalen do baara in taa cogo la dɔw ka fɔ la ko kɔni b'a fɛ ka tulokɔrɔja kuma de fɔ faga ɲɛma ye an bɛ don min na i ko bi nka ko dakurunya kelen maliden mago bɛ min na o ye an ka nin tɛgɛrɛfɔ ni fini bilan kɔfɛ dabila an ka jɛ ka an ŋaniya kɛ kelen ye Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ transition gɛlɛya min b'a kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo di jamana faamaw minnu bɛ ɲɛfɛ ka hakilina ɲuman di u ma yaasa Mali bateau vitesse min b'u bolo u bɛ se ka tilen cogo ɲuman na ka se ka taa maliden jigin gare ɲuman na cogo min na k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye an bɛ don min na i ko bi ko ma tigɛ da min na bɛɛ ni hamina do jamana jɔ bɛɛ jɛ faga ale kɔnɔna koɲɛw do n'an bɔra ye Franjɔ faga maaw an y'a fɔ ten hakilinaw b'a la ka sigi sen kan waasa bɛɛ ni kelenya bɛ bɔ kɔrɔ a bɛ bɔ tile bi o kama fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ bɛɛ ko fɔ k'a daminɛ Kayi ka taa Kidali Tawudeni Menaka ani Tombouctou wulikajɔw bɛ sabati waati la waasa maliden bɛɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn na n ye farafin man ye n ye farajɛ man ye walima i k'a dɔn anw ye nin siyaw ye o ka bɔ a la pewu a ka dɔn maliden bɛɛ deli ka fara ɲɔgɔn kan kɛ cogo min na i n'a fɔ kabi sa 1960 waati biennale n'o ɲɔgɔn kumaw bɛ kɛ cogo min na hakilinaw b'a la ka lasabati kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min ɲɛsinnen do i k'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ ni hadamaden ɲa ni jamanadenya kanuni yɛrɛ doni ma maaw dusukun na ale kɔni ye baara dɔw kundo kunungo ani a dɛmɛbaa jɛkulu n'o dɔ ye i k'a dɔn PNUD Mali maaw ye Nations Unies ka taa se Union Européenne ka bolofara dɔw ma u ye hakilina min cɔ a da ko Grand 3 ye ale bɛ tali kɛ sentigɛni na boli la jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali marabolo domɔdɔ kɔnɔ waasa don ɲɔgɔnna ni bɛn ni kelenya bɛ sabati cogo min na baara ninnu n'u donna kunungo Bamakɔ yan nɔ Lolomadi Bate ale tun b'a kɛnɛ kan. Nin tamasiri de y'a yira ko tagama daminɛna tagama mun bɛ tali kɛ an ka jamana région caman na i n'a fɔ Kulikoro, Segu, Mopti fo ka taa Gawo wa ni hakilina in taara walasa ka denmisɛnninw sen don fɛn mun ye bɛn ni kɛlɛya baaraw la ani fɛnɛ mun bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka dɛmɛ don mɔgɔw ka ɲɛtaga la a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ sifilakaw u bɛ don ɲɔgɔn na fɛnɛ wa sifilakaw kɔni y'a layidu ta k'olu y'u sen don Mali ka bɛn baaraw la. Ni hakilina ɲɛnamaba ye donc mɔgɔ minnu ye initiative sɔrɔ ka projet in bila sen kan u ni foli ka kan parce que jamana bɛ cogo min na a ka kan a bɛ bɛn ni an denmisɛnnin minnu ye siniɲɛsigi ye n'a sera ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kɛ bɛn ani kelenya ye ka baaraw kɛ o sira kan o kɔni ka ɲi kosɛbɛ. Bolikɛlaw kɔni ne bɛ mun f'u ye n b'a f'u ɲɛna u ye ni opportunité ɲɛnama ye u ka profiter a la kosɛbɛ u ka Mali dɔn a wokɔnɔnaw la u ka Mali kalan a wokɔnɔnaw la u ka profiter a la k'u ka tata la fɛn min ye bɛn ni kelenya ye an ka jɛ an k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin tagama mun bɛna kɛ a bɛ kɛ sababu ye walasa bɛn ka se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ ani hɛrɛw ka caya an ka jamana kɔnɔna na wa ministre Atayer a ye nin hakilina in fɔ kosɛbɛ ko nin bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ yan olu ni togodala mɔgɔw caman bɛ ɲɔgɔn ye nin tagama in senfɛ. Ni boli kɔrɔ an bɛ boli ka lafiya ɲini an bɛ boli ka bɛn ɲini an bɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma ka boli ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ɲini o kɔrɔba de donc n b'a fɛ ka min fɔ jeunes ye min bɛna boli depuis Bamako fo Gao k'u bɛ u ka jamana yɛrɛ dɔn ni boli senfɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Gao ka conclusion kɛ ka yira an ka jamana ye ko an denmisɛnninw an Mali denmisɛnninw an ka contribution filɛ an sera ka ni de kɛ k'an ka jamana dɛmɛ ka se bɛn ani sabati. Nin tagamaba in a bɛ taa kuncɛ fo Gawo décembre kalo tile 17 san 2021 n'a kun ye walasa bɛn ka se ka kɛ Mali kɔnɔna na. Ala ka bɛɛ sabati jamana kɔnɔna la sagan ye 40 sɔrɔ nin waati na i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw ladɔnya k'a fɔ minisiriso min ɲɛsinnen don lakanako ni jamana kɔnɔna ko ɲɛw ma olu kɔni ye k'a dɔn kibaruya bɔ ka bi kibaruya minnu na u ko sa tɔw la sa minnu ye sankuncɛ kalo ɲɛnajɛw ye n'o ye 31 ye maaw kɔni bɛ pétard ni matarafa kosɛbɛ n'o ye k'olu ci k'u yɛrɛ nisɔndiya ka ɲagari-ɲagariw kɛ ko ka kɛ ni lakanako ko ɲɛw cogoyaw ye ko min ye k'a dɔn ɲina
fɛɛrɛw talen don ka se ka petarningo sɛbɛkɔrɔ kɔn an ka jamana kɔnɔna la o kama u kɔnna ka ɲɛfɔ maaw ye u k'a dɔn petarni cili ka kɛ ni lakanabaliya ye jama bɛna fara ɲɔgɔn kan dɔ ka se ka bɔ a ko ɲɛw la cogoya min na Bakari Sidibe ale bɛ u ka bataki ni kɔnɔ kuma wala an ye. kabini san 2012 Mali ɲɛmaw ye hakilina dɔ ta n'o ye petarni feereli fo ka taa sa cili ma ko k'o dabila Mali fan bɛɛ. O de kama o ye communiqué dɔ kɛ kunɲɔgɔn tɛmɛnen kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ye halisa ka maaw hakili lajigi sariya kofɔli in na. Jamana bɛ lahaliya minnu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ petarni ninnu cili bɛ kɛ sababu ye ka siran barika wara maaw dusukun na. An sera k'an sen jɔ yɔrɔ minnu kɔnɔna na an y'a jateminɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaw ka hakilina in a talen don ba la sugu kɔnɔ mɔgɔw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ maaw bɛna wagati bɛɛ ka na petarni ɲininkali k'u la. Petarni ko in tiɲɛ yɛrɛ la petarni ko in wari b'a la de wari b'a la bon komi ko an k'a dabila o de y'a kɛ an fana y'a dabila i m'a ye n'o tɛ u bɛ na ɲininkali kɛ yɛrɛ dɛ. Jamana bɛ yɔrɔ min na sa basigi tɛ yen lakanabaliya waralen don donc n'a fɔra k'an ka sariya mun bato an k'o bato o de ka ɲi an yɛrɛw ma quoi ciga yɛrɛ bɛ mɔgɔ hakili la wuli fɔlɔ yɛrɛ donc ne bolo a kan ka dabila vraiment. Ni tasuma wulila yɔrɔ la ou bien ni tiɲɛni kɛra yɔrɔ la olu faama kelenw de bɛ se ka na anw minnu ye denbaw ye an bɛ to boli ni jɔrɔ la karisa hali ni den tɛ dɔ ye i bunahadamaden ɲɔgɔn jangatalen a man di mɔgɔ si ye. An b'a fɔ denmansaw ɲɛna k'u ka wari dili dabila denmisɛnninw ma ka taa petarni san. Waati tɛmɛnen dɔw la an y'a ye k'a fɔ petarni ninnu cili a kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman don maaw kun i n'a fɔ maaw ka so jenini fo ka taa se o ɲɔgɔnna caman ma. O hukumu kɔnɔna na o kɔni ye wele kɛ ka ɲɛsin famalakaw ma halisa bolofa bɛ se ka da sariya in kan cogo min. Yan fɛn min ye an kɔni yan sugu yɛrɛ tɛ mɔgɔ kelen ta ye sugu ye bɛɛ jɛ di i m'a faamuya an mana ban ka feere i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw b'a feere min tɛ anw ye quoi bon n'u sera k'o yɛrɛ donni dabila a tɛ feere yan nɔ mais tant que u ma se ka donni dabila kɔni a bɛ feere an kɔni an m'an da sogo de fɔ an bɛ kuma. Hali n'a y'a sɔrɔ san o san faamaw bɛ kunnafonidigi ye k'a yira k'a fɔ fɛn ninnu feereli fo ka taa se a cili ma ko k'o dabila jamana kɔnɔna na. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ petarni sanni fo ka taa se a cili ma o kɛra laada ye san kuncɛ ɲɛnajɛw senfɛ i n'a fɔ an b'a ye 31 sufɛlaw la cogo min. Tabarikala sagan ye binani ani i k'a dɔn k'a fɔ fila sɔrɔ nin waati na Mali brigade bɛɛ lajɛlen na brigade d'investigation judiciaire BJ a commandant n'a ka jama ka se brigade de merci ma olu ye sigiɲɔgɔn ye BAC brigade anticriminel fo ka se i k'a dɔn brigade bolofara fɛn bɛɛ sécurité intérieure kɔnɔna la ni lakanabolo tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi ko ni cɛsiri an ka jamana kɔnɔna la colonel major Samu Menkɔrɔ Jakite fulakɛ direction générale de la gendarmerie ko an bɛ gardabu la gendarmew ye nka fila minnu b'a la an t'a mɔsɔn olu ye dɛ o kuma ko préparatifs di u bɛɛ lajɛlen ma u k'a faamuya n'an bɔra yen nɔ minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn jɛmukan in bɛ lajɛ maa o maa fɛ kan minnu bɛ Mali la les différents camps k'a daminɛ Kayi ka taa Kidali ani minnu bɛ Kidali kɔfɛ Tawudeni ni Menaka finitigilaka fɛn o fɛn bɛ yen ko faso jonjo kɔni wulita kɔrɔtali b'u dusukun na bi n'u bɛ kɔlɔbɔw la lakana na cɛncɛnw ani tilew kɔrɔ ani yɔrɔ o yɔrɔ furatiw kɔnɔna la an ka foli bɛ a finitigi bɛɛ lajɛlen ye bi an ka jamana kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ biro kɔnɔ n'olu fana ye civiliw ye n'u bɛ ka faso baara kɛ an ka baara foli ni tanu ni waleɲuman dɔ b'a bɛɛ kelen kelen ma bi danaya dara minnu kan ka kɛ marabolo ɲɛmaw ye an n'u fana bɛ ɲɔgɔn fɛ bi Général Musa Traoré u bɛ Gawo ko ani sɔgɔma bi an ka jɛmukan kan Fanta Tomota ni ye kibaruya ta ko fɔlɔ yan an b'o bila yan fɔlɔ yani an ka jikalan dɔ ma sɔrɔ ka a tɔ tɛntɛn o ye laada ye Amadu a bɛ ni brigade maaw ni ɲɔgɔn cɛ bi mun kɛra mun i n'a fɔ mun kunu kɔni tun ye le premier i tila k'i taara tɔgɔ in wuli ka bɔ i kɛ an kɔni an n'an ka nɛgɛso ninnu olu ko ma ca ko cayama fɔ a fɔra de ko 1er décembre ka sɔrɔ maa minnu tɔgɔ bɔra ko k'a wuli ka aw mobilitigiw ko ye an bɛ taga ɲɛfɛ Sori Ibrahim Diallo ni ale ka labɛnw sabatira don kibaru ta ko fɔlɔ o kɔfɛ an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara a lajɛ ni Sori bɛ da la i k'a ladon a ka se k'an kunnafoniya